N ka cɛkɔrɔba n'o o ye Abudulkarimu Kulubali ye n'an k'a ma ko bɛlɛkɔ karamɔgɔ dɔw yɛrɛ ko ko kunkolokɔrɔ dɔw yɛrɛ ko ko lamanu lamanu an wulila ka s'a ma ale ye ko caman a jaa cogoba kosɛbɛ a bɛ kuranɛkolow dɔn cogoya min na o n'o nafa fɛn min ye kilisiw fana ye o caman fana b'a kɔnɔ n b'a fɛ a ka dɔ fɔ an ɲɛna n'a ye mun fɔ o bɛ min ɲɛ a ka tila k'o fɔ an ɲɛna Tu bisimilayi minimini kɔnɔntɔn koɲɛni kɔnɔntɔn ala ye ko min ye jɔn tɛ se k'o tiɲɛ k'an ka taa kiri bɔ dugu masa yɔrɔ sani ka dugu jɛ kiri banna kiritigi banna nin ko min ye nin ye an k'o fereke k'o fali fereke k'o bila mura rɔ maramuru maramuru an k'a ci an k'a yɛrɛkɛ ɲamani kalanta so senu ɲaw ɲaw ɲaamɛw senu ɲaw ɲaw ɲaamɛw ba tɔgɔ ju ba tɔgɔ miniyanfin miniyanfin kɛrɛkɛ da a ka sokɛninfin kɔnɔntɔn la k'a bɛ taa balimakɛlɛ fɛ balimakɛlɛ ma bɔ alakira mahamadu simafo ko mahamadu sindafo ko mahamadu mahamadu rasululayi pan don panpan don an k'an jigiya jɔnko ala an ka cɛkɔrɔba min bɛ ko bɛlɛbaba ni ni sɛbɛnni tun ma fura sɔrɔ fɛn min na ale bɛ nin kɛ ka kojugubaw kunbɛn ko minnu ye kokolonbaw ye nin bɛ kɛ k'a kunbɛn a bɛ babo 100 de ɲini ka finikolon finman ɲini ka nin kilisi nin kala a kelen kelen la nin ko min ye an k'o fereke k'o fari a k'o bɛ danga ye kilisi kunkolo la a bɛ fɔ babo 100 na k'a bila finikolon finman in na ka sɔrɔ ka taa don ɲamafili yɔrɔ la ala m'a fara an kan ko bɛɛ bɛ ala de bolo foyi tɛ b'o ko la bilen ɔhɔ ɔ o ta jɔrɔ ye mɛ ko fitinin ninnu na ni sigara bɛ taama sira jan kan sira man ɲi kelen don i b'a kala panbara naani fɛ ala barika la i bɛ taa f'i taa yɔrɔ ala ka masaya kɔ foyi tɛ se k'i sɔrɔ ɔ nin y'o ta ye nin y'a misɛnmanin ye babo 100 kɔni ye kumaba ye a ka goro sɔgɔ k'a filɛ nin ye donc a tun b'o kɛ ka n'a y'a sɔgɔ sugufiyɛ bɛ jɛ ka muɲu ka sin ka muɲu siɲɛ kelen seconde 2 ɔ nka a dilanbaa tɛ bilen an tɛ se k'a dilan nka a yɛrɛ a sɔgɔ k'a dama bɛ mago ɲɛ bisimilahi sufi salamu aleykum kasa kasa tatina kasa ma tatina a b'a sidiko ma a b'a balanko ma siradaba kɔnɔntɔn ani mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔntɔn ani siridiya kɔnɔntɔn suruku dala fɛnyuru jala dala kulu o di bonya tɛ fanga tɛ aw la su tɛ bɔ dɛgɛnɛ ka kuma mɔgɔninfin kana se ka kuma kolokolo karafe ka da ka miiri o bɛɛ jama ye ko ka aw lu faga ko ka da ka miiri dafinkan don k'a bɛɛ baro o bɛ aw fara masa masa kɔnɔntɔn a dananden masa kɔnɔntɔn o bɛɛ ko ye dadon kuma tɛ adamaden kunfin m'i ja kunjɛ m'i ja adamaden sen bɛ dugukolo sen bɛ sa adamaden si tɛ kɔrɔ n'a y'a siri a kana bila a y'a minɛ la ilaha illallah a taa yudurukulu karaki na bati siraba la sadi nin y'a ka goro sɔgɔ de ɔ nin bɛ kobaw datugu fana n'i lafilila dɔrɔn i b'a fɔ n'ala sɔnna y'a fɛ i b'a fiyɛ panbara naani fɛ ka sɔrɔ ka i kelen bɛ se bɔ ni mɔgɔ 20 ye yɔrɔ jugu la nin ka taabolo ye siɲɛ 7 siɲɛ 3 o bɛ maa wasa ɔ nin ta y'o ye dɔ wɛrɛ filɛ tuguni fu bisimilayi n siriki n siriki nɔfi cɛkɔrɔ siriki dugamasa cɛkɔrɔ ma fɛn min siri k'o da jɔn si t'o ye fɔ ala fa kira n kisi masa n kisi kira sama ta bɔ a taara sama ta ka taa sigi bacɛrɔ yiri kunjɛ ma a ko naamu a ko ne kɔnɔ kunna jara ne bacɛ ma fara woyo tɛ taa ni fiɲɛ tɛ n wasi tile tɛ jɔ n kan sababu sababu jɔnni bɛ kɛlɛ ɲɛ numufa bɛ kɛlɛ ɲɛ mun bɛ numufa bolo musa ye siri 100 ta o donna da in fɛ ala ma ne donn'o fɛ o bɔra da in fɛ ala ma ne bɔr'o fɛ ne ko ala ne ko a kira filimakaw ka jɛlaya nin ye ɔ mɛ dɔnni dɔ don n'o tɛ a dilan ka go bi filimakaw ka cɛŋana dɔ ma ko cɛgaale ale ka jɛn'a de ye nin ye a kelen tun bɛ cɛ 20 kisi nɛgɛ tɛ taa fan fɛ ɔ a kɛcogo filɛ ni maa min sera k'a kɛ nka ne ma da n'a bɛ se ka kɛ jɔminɛ su ale bɛ kɛ gese min na fana o sɔrɔ ka go bi musokɔrɔba min bɛ n'a si bɛ san 70 80 o ka fale minnu ye gese fale wala npogotigi ni kodɔn la a tɛ cɛ ko si dɔn o ka fale baara in ne bɛ k'o la jɔminɛ su i bɛ mɔgɔ sara mɔgɔ min bɛ se kirisi in nɔ a bɛ taa wala k'a lankolon bɛ du cɛmancɛ rɔ dugu tilalen to bɛɛ sunɔgɔlen salen a b'a kala kirisi in kala gese in na k'a kuru a sentɛgɛ kɔnɔ a bɛ kala sentɛgɛ kɔnɔ fo gesekuru 100 o tuma na fɛ n'a tilal'o la sa o tuma na a gesekuru 100 in a bɛ sɔrɔ ka fɛn damadɔ de ɲini fiɲɛ wulilen ka fiɲɛ wolo ta misaka ta sanfɛ mana ko tɛ yiribulu walama misaka karata ninnu ɲɔ wala bin i b'o n'i y'o sɔrɔ sa kɔnɔ o y'a yiri de ye i bɛ sɔrɔ k'o de da ayiwa falen in kɔnɔ ka sɔrɔ ka gesedalaw ka gese tigɛlen tɔkun k'o ɲini k'o a da o kɔnɔ ka sɔrɔ k'a kala i bɛ sɔrɔ ka tu ni wolo 3 de bama wolo kana wolo ani koro wolo ɔ sonsan kusi bɛ fara a kan ka sɔrɔ k'a tu n'a b'i bolo kɛrɛfɛ mɔgɔ kɔni olu kɔni tɛ nka i bɛ se k'a don hali sɔrɔ ka si muso fɛ o t'a tiɲɛ mɛ a tɛnɛ min ye i ti don kɔlɔn kɔnɔna ye i ti don y'a fiɲɛ b'a la kɔlɔso kɔnɔna i ti don kaburu kɔnɔna o y'a tɛnɛ ye n'o tɛ i bɛ don ne ye ko bɛɛ la nɔgɔ t'a tiɲɛ ɔ o ta kɛcogo ye nin ye bɔn ni maa min ma se k'a nin dilan n'i lafilila yɔrɔ i y'a dɔn ko bɔda tɛ yen i sigi duguma i k'a kala siɲɛ 7 i kɔrɔ ka sɔrɔ ka I sigi yɔrɔ min na k'o buguri da i kun na, ni fini b'i bolo i b'o biri a kan ka tɛmɛ. Hali n'i tɛmɛna maa 100 000 na, ni tiɲɛnikɛlaw don, o tɛ s'i ma bilen. Ɔhɔ, o y'ale ka taabolo ye. Nin y'a nɔgɔman ye, siɲɛ 7 siɲɛ 3, o b'i wasa. Dɔ wɛrɛ filɛ nin ye tuguni. Bɔn, janfin 100 100, tu bisimila, janfin 100 100, jakumafin 100 100. U ye bere 100 100 ta k'u bɛ taa Ala bugɔ, u ma se ka Ala bugɔ. K'u bɛ taa kira bugɔ, u ma se ka kira bugɔ. Julankolo fila wulila ka b'u faso k'u bɛna ne karisa malo, u ma se ka ne malo. Ne malo b'a ta tiɲɛna, o si banna. Ala bɛ ne ɲɛ, kira bɛ ne kɔ, barika jiburu kaba fila bɛ ne kunna. Ni ne ye nin sɔrɔ kabi ma seliji misigɛ yɔrɔ rɔ, n y'a sɔrɔ kamalen bolo. Ala ni dalu in baara kojugu a fɛ, a ma nafolo sɔrɔ fiyewu. Halisa a bɛ yen. Jamana maa saba bɛɛ jɛra a kelen la, a kelen y'u kɛɲɛ, a da jara la fana. Nin dalu in tɛ tulonkɛ dalu ye dɛ. Ni nin sɛbɛkɔrɔ kɔrɔbɔ dɛ, nin bɛ fitina bɛɛ kunbɛn, foyi tɛ se la Ala ka masaya fɔ. O de kosɔn n'i b'a kɛ ka soli bɔ don, i bɛ dɔrɔmɛ 3 saraka. Nin tɛ, i bɛ tile kɛ, hali tɛ dumuni sɔrɔ kɛ. I labɛn kojugu k'i kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma, o de don. Wa bolo tɛ se fa kana maa laɲini. Nin tɛ, n'i bɛ taa sɔrɔ tigi la, o ti mɛn o. Ɔ, o nin da siɲɛ 7 siɲɛ 3, o bɛ maa wasa a kala la. Dugu ma jɛ, n'i bɛ taa yɔrɔ jan taama na, ɔ, i b'a kɛ, nka i bɛ saraka dɔɔni bɔ. I y'a faamu? Ala de bɛ maa ta ka nin ma dɔn. Se tɛ dalu ye, se t'a fɔ ba ye, nka se de bɛ Ala ye. O tɛ tiɲɛ ye. Bɔn, min ko an b'o la, o filɛ. N ye min sɔrɔ, n ye san 4 kɛ min nɔfɛ, Ngolobala ka sumu bolo, a banni sara sini o bilen, a ye Mali 99 de fa. Ɔhɔ, k'a kɔrɔlen sa, ɲɛ nana minɛ a la. Dalu min y'a bolo, dɔw san 5 k'a nɔfɛ, o ma sɔrɔ, parce que sogo tun t'ale ye quoi. A sigilen, sogo bɛ taa fo ka na yɛlɛ a kan, a bɛ dɔw bɔ fo ka finikolo bɛɛ don a kɔnɔ. A ma kungoya fila kɛ Mali 99 village la, tellement buga bɛ guwan na cogo min. Ne y'a ɲini a fɛ min kɛ, ko ee, ko dɔw san 5 b'a kɔnɔ, ko ne tɛ san 5 kan na, o bɛ se dɔw ne yɛrɛ kɔnɔ. Ɔ, ne nana nin fɔ, a k'an k'a falen. Ɔ, ne ye da d'a ma, a y'a ta di ne ma. Olu dalu filɛ: tu bisimila, su dibi, suba dibi, tima dibi, tima n'a bo dibi, k'o sɔgɔ, a ye ko ne ka tabi ma ne bɔrɔ. Tu bisimila, su dibi, suba dibi, tima dibi, tima n'a bo dibi, k'o sɔgɔ, a ye ko ne ka tabi ma ne bɔrɔ. Su dibi, suba dibi, tima dibi, tima n'a bo dibi, k'o sɔgɔ, a ye ko ne ka tabi ma ne bɔrɔ. Nin y'ale ka dalu de ye. Mɛ n'i b'ale fɛ k'a kɛ bamanan dalu ni fɛn o fɛn bɛ yen, sarati b'a bɛɛ la. N b'a fɛ k'a saraka f'i ye. N'i bɛna min kɛ, i b'o a dɔ tɛ se jɛ saraka kɛ, n tɛ a bɛɛ saraka kelen ye. Kolonkisɛ 3, dɔrɔmɛ 3, worobilen 3, ɔhɔ, worojɛ 3, saribɔnkuru 3 finfin. I bi arafu fɛn o fɛn, n'i b'a fɛ k'o furu siri, i b'a fɔra siɲɛ 45, o bɛ bɛn adama jate ma. N'i y'a fɔra siɲɛ 45, i bɛ sɔrɔ k'a siri k'a bila ɲuman kan ɲamanfiliyɔrɔ la. Ɲama minnu bɛ to a ka daw la wa, i b'a bila safo waati faji fɛ, i bɛna ta, i b'a siri kɔ. N'a y'i diya, i bɛ wari dɔ d'a kan kɛ k'a di denmisɛnnin, k'a di misirimaw ma. Ni misirimaw ma sɔrɔ, banabaatɔ. O tuma na, saraka min bɔ nin ye, saraka bɔcogo jugu bolo, saribɔn min b'a kan, a b'a nisɔngoya fɛn sɔrɔ, nka a bɛna nisɔndiya fɛnw sɔrɔ a kɔnɔ. Jinɛw de ka saraka bɔcogo ye nin ye. Guwabugu ɲamanfili yɔrɔ, ka saraka bɛ f'i ye fɔlɔ de. N'i ma nin kɛ, dalu min na, i dɛmɛ man di a quoi, u kɛ man di k'i dɛmɛ quoi. Ɔ, nin yɔrɔ fila ye jinɛw ka saraka bila yɔrɔ de. Ɔ, donc i bɛ nin kɛ kasumu da in na. N'i ye nin k'a la fo ka t'i kɛ min ye, n'i kɔni lafilila dɔrɔn, i b'i sigi. N'i y'a dɔn ko yɔrɔ in man ɲi, i b'i sigi dɔrɔn k'a kala. N'i y'a kala dɔrɔn, karamɔgɔkɛ y'a fiɲɛ b'a la, i b'i sigilen to yen nɔ, ko bɛ ɲinɛ bɔ b'a k'a sɔrɔ i ma ye. Sogow ka dimina dun, nka n'i wulila jɔ, mɔgɔw b'i ye, nka sogow t'i ye. Ɔhɔ, o de ye nin ye: su dibi, suba dibi, tima dibi, tima n'a bo dibi, k'o sɔgɔ, a ye ko ne ka tabi ma ne bɔrɔ. Ɔ, ale ta ye nin ye. Bɔn, a kilisi fɛn o fɛn fɔra ye labɛn na, a bɛ furusiri cogo saraka fɔlen de. N'i ye nin kɛ min na dɔrɔn, fɛnw b'i labato. Ɔhɔ, dibina sabanan, kamalenma kilisi. Su bisimila, sokɛba fin bɔra, sokɛba fin fiyen dɔ bɔra. Jɔnni y'a ye? Fiyen y'a ye. Fiyen ye fɛn min ye, maa m'o ye. Jɔnni y'a fɔ? Bobo y'a fɔ. Bobo ye fɛn fɔ, maa m'o fɔ. Ne ko ala, ne ko a kira. Nin fana kamalenbaw ka kilisi de. N'i ye nin saraka bɔ, i bɛna tɛmɛ ka na fɛn ta mɔgɔ sɔrɔ, dɔw b'i ja ye k'u t'i dɔn. Bisimila, sokɛba fin bɔra, sokɛba fin fiyen dɔ bɔra. Jɔnni y'a ye? Fiyen y'a ye. Fiyen ye fɛn min ye, maa m'o ye. Jɔnni y'a fɔ? Bobo y'a fɔ. Jɔn bobo ye fɛn fɔ, maa m'o fɔ. Ne ko ala, ne ko a kira. Ɔ, nin kɔni ye sisan, n'i b'a fɛ ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ la jama kan, i t'a fɛ mɔgɔ bɛɛ k'i dɔn, i b'a kɛ ka tɛmɛ dɔrɔn. I kɔni finman b'i ye, dɔw b'a fɔ ne y'a dɔn, dɔw ka n t'a dɔn. Ani min y'i dɔn, o tɛ se kuma. Bobo ni dibi, siri siri ni dibi de don. Ɔ, o ta ye siɲɛ 7 siɲɛ 3 min ma wasa yɔrɔ. Ɔ, bɔn, min kan ka da o kan, o filɛ nin ye. Tu bisimila ye, o donsow ta ye. N y'o sɔrɔ donsow fɛ. Tu bisimila, ne ye n kɛlɛfa Ala ma, Ala ye n kɛlɛfa dugu ma, dugu ye n kɛlɛfa tile ma, tile ye n kɛlɛfa tilefɛn dere ma, tilefɛn dere ne don a kaba kɔrɔ. Ɲɛ ma ne tile fɛ, o kana ne su fɛ. Ɲɛ ma ne su fɛ, o kana ne tile fɛ. Ne ko ala, ne ko a kira. U ye sogow ka dibi n'a ye. Tu bisimila, ne ye n kɛlɛfa Ala ma, Ala ye n kalifa dugu ma, dugu ye n kalifa tile ma, tile ye n kalifa tile funteni ma. Tile funteni de fɔtɔ ye ta bamanankan don. Tile funteni ne don a kaba, o tile funteni ne don a kaba kɔrɔ. Min ma ne tile fɛ, o kana ne su fɛ. Min ma ne su, o kana ne tile. Ne ko Ala, ne ko a kira. Ɔ ni donso y'a kɛ, u b'u sigi, u bɛ bilakisɛ ta k'a kala siɲɛ 7 k'o bila k'u sigi o kan. Donc sogo bɛna fɔ ka na s'u ma, u t'a ye quoi, u bɛ sɔrɔ k'a bon. Ɔ mais tiɲɛnikɛla fana bɛ ten. Est-ce que y'a faamu? Ɔ donc nin ye nin bɛɛ ye cɛminɛw ye quoi. Ɔ an bɛna min da o ka fila, o filɛ nin ye. Tu bisimila. Ala kɛra nana ntɛnɛn, a taara ntɛnɛn. Min y'a ye, o y'a kanu. Min m'a ye, o y'a kanu. Mɛlɛkɛw y'a kanu, adama y'a kanu, an ma hawana denw y'a kanu. Nin ye muhiba de ye. N'i bɛ nin kala kuma o kuma, mɔgɔw b'i ɲɛ b'i fɛ. Wa tu bisimila. Ala kɛra nana ntɛnɛn, a taara ntɛnɛn. Min y'a ye, o y'a kanu. Min m'a ye, o y'a kanu. Mɛlɛkɛw y'a kanu, adama y'a kanu, an ma hawana denw y'a kanu. Nin ye kala de ye, n'o kɔrɔti fana t'i minɛ, mɔgɔ si ka dabali t'i minɛ, kana kuma dɔrɔn. Ɔ nin kɔni ye kira ka kilisi yɛrɛ kelen na kilisi ye. Mais nabila Ibrahima alikaba jɔ k'a ban, a ye dalu min fɔ n'a ɲɔgɔn tɛ yen. Ni ne ye furu 12 dilan n'a ye, ma nasi da tugu ma, o filɛ nin ye, n bɛn'o de f'i ye sisan. I y'a faamu? Tu bisimila. Solow donna tu na, u dontɔ wɔyɔ, u bɔtɔ wɔyɔ. Masabura ma ye seko tɔ to, karisa ye seko tɔ to ne ye, o mɔgɔ kelen ye. Bon donc a kɛcogo secretw bɛ yen. N'i b'a fɛ k'a kɛ, n'i b'a fɛ mɔgɔw ka sɔn i ye, dɔwɛrɛ tɛ mɔgɔw ka sɔn i ye, i yɛrɛ ka sɔn mɔgɔw ye, i b'a fɔ tu bisimila. Solow donna tu na, u dontɔ wɔyɔ, u bɔtɔ wɔyɔ. Masabura ma ye seko tɔ to, karisa ye seko tɔ to ne ye. N'i yɛrɛ ko du cɛ ni muso bɛɛ k'i seko tɔ to, n'i ko diɲɛ cɛ ni muso bɛɛ k'i seko tɔ to ne, a t'i janfa fiyewu. Solow ye jama de ko ye, hiji jama. Nabi Ibrahima a ye hiji jɔ k'a ban min kɛ, a ye dugawu min kɛ, o a bamanankan, ne ye furu 12 dilan ni ye. Ɔ muso bannen cɛ rɔ, k'a kɛ misiyɔrɔ la k'a di muso somɔgɔ dɔ ma min b'i fɛ, o bɛ sin k'a wele k'a d'a ma. Ala t'i cɛ tɔgɔ fɔ. A bɛ taa se kalo kelen ma tuma min, a dɔw hakili bɛ yɛlɛma ka taa cɛ fɛ. Seko tɔ min bɛ mɔgɔ la, n'i y'o bila baara banna. O tu bisimila. Solow donna tu na, u dontɔ wɔyɔ, u bɔtɔ wɔyɔ. Masabura ma ye seko tɔ to, karisa ye seko tɔ to. N'i ko diɲɛ cɛ ni muso bɛɛ k'i seko tɔ to ne ye, a b'u minɛ. Hali k'a kɛ ji la k'a seri du kɔnɔ, ni mɔgɔw bɛ taama yɛrɛ, a b'u minɛ. N'a bɛ kɛ ji la, n'u b'a minɛ, a b'u minɛ. Ɔhɔ bɛɛ bɛ sabali, maa si tigɛ maa dusu ba ye ɲɔgɔn kɔrɔ. Du cɛ ni muso bɛɛ k'i seko tɔ to ɲɔgɔn ye, o y'a kɛcogo ɲuman dɔ ye tugun. Tu bisimila. Solow donna tu na, u dontɔ wɔyɔ, u bɔtɔ wɔyɔ. Masabura ma ye seko tɔ to. Du cɛ ni muso bɛɛ k'i seko tɔ to ye, maa si tɛ tɛmɛ si seko kan. Balawu min bɛ so kɔnɔ, nabila Ibrahima barika kosɔn, y'a fɛ a bɛɛ bɛ da f'i b'a fɔ ko nalomaw don. O nin ye siɲɛ 7 siɲɛ 3 ma. Musow bɛ se k'u ta kɛ kulu la, cɛw bɛ se k'u ta kɛ y'a fɛ kala ye k'u ɲɛ sa la. Aa a taabolo nin ye. Ɔ dɔwɛrɛ filɛ nin ye. Tu bisimila. Jara sinsantigi, o fɔra jara sinsantigi. Suruku sigi na warankala nɔnɔ feere la, jɔn y'o nɔnɔ bɔ? Wulu y'o nɔnɔ bɔ. Wulu i ka tiɲɛna, wulu i si banna, wulu i sara, i sara dɛrɛ. Bisimila. Jara sinsantigi, suruku sigi na warankala nɔnɔ feere la, jɔn y'o nɔnɔ bɔ? Wulu y'o nɔnɔ bɔ. Wulu i ta tiɲɛna, wulu i si banna, wulu i sara, i sara dɛrɛ. Nin ye k'i yɛrɛ garadi ka bɔ bololafiya ma. N'i bɛ nin k'i ka fini na k'a don, kana bi maa ka dɔrɔn. Maa maa bala ma k'i bugɔ, n'i m'i ta sara la, saraka y'a bila. Ɔhɔ ɔ bisimila. Jara sinsantigi, suruku sigi na warankala nɔnɔ feere la, jɔn y'o nɔnɔ bɔ? Wulu y'o nɔnɔ bɔ. Wulu i ta tiɲɛna, wulu i si banna, wulu i sara, i sara dɛrɛ. Siɲɛ 7 siɲɛ 3, k'a bɛ fini na k'a don, n'i sigara, n'i sigara kɛnɛmana na. Est ce que i y'a faamu? Ɔ donc dɔwɛrɛ filɛ nin ye. Tu bisimila. Nin ye mun piriki para ka bana ye karisa la? Dɔw ko bana don, dɔw ko bana tɛ. E he jo tɛ bana ye. Ni bana ma si dɔn, i bɛ nin mɔla ye. Ɔhɔ bi ji ta, n'i ye ji ta k'a wuli dɔrɔn, i bɛ narafu k'a la. U bɛ ji d'a ma ka dɔ min ka dɔ ko, a fiɲɛ bɛ bɔ. Ɔ donc a ko kuma fɛ, a bɛ sigi ga gɛnɛ na k'i bolo da dɛnɛ na. Ɔ ala yɛrɛ barika la, ji suma ni ɲɔgɔnna tɛ dugukolo kan, a bɛ taa dɛnɛ fɛ, bana bɛ yɛlɛma dɛnɛ fɛ. I y'a faamu? Tu bisimila. Ni mu piriki para ka bana ye karisa la? Dɔw ko bana don, dɔw ko bana tɛ. E he jo tɛ bana ye. Tu bisimila. Ni mu piriki para ka bana ye karisa? Dɔw ko bana don, dɔw ko bana tɛ. E he jo tɛ bana ye. N'i ye dalu dɔ sɔrɔ donso dɔ fɛ, ni ɲagara fɔli tun fɔra, a bɛ sɛmɛkala kɛrɛ sanfɛ ka tulo bɔ, i b'a sigilen sanfɛ sani dugu ye ko donso ba. Ne ye dalu in sɔrɔ a fɛ, ne ye dalu in kɔrɔbɔ baara n t'a kɔrɔbɔ tugun. Ala latigi don. N'ale ka mɔgɔ tun mana na dɔrɔn, ni sugo wari t'a bolo, a b'a kɛ tafo k'a sira sen la fo ka taa a ɲɛna wari bɛɛ sɔrɔ k'a ban. Ala t'a tigi ni bɔ. O tɛ ala kɔrɔbɔ ye. Ne cɛ b'a ko kɔrɔbɔ la. Ne taara Soyina, Soyina Dramani ma bamuso nana bila saya sikara la. A bɛ tulo la k'ale denkɛ filɛ ye Kodowari san tan, a ye ɲɛ ti da, e bɛna s'a den kɔ. Ne ko n ko ne m'u ka dalu kɔrɔbɔ. Ne ye musokɔrɔba dɔ ye, n ko banabaatɔ in bolo minɛ k'i bolo da dɛnɛ na. Ne nana ka na a saalu ka jigin. Bon o y'a sɔrɔ fɛn bɛ k'a yɛlɛ a bɛ k'a yɛlɛ kirikara ne y'a salo jigin tu bisimila kumakun kelen fɔ n ɲɛna a fɔra sodugu kumakun kelen fɔ n ɲɛna a fɔra so bisimila kumakun kelen fɔ n ɲɛna a fɔra sodugu kumakun kelen fɔ n ɲɛna a fɔra so ne y'a salo k'a sɔrɔ a nana fɔɔnɔ ni nana se a don a fɔɔnɔna a wulila k'a sigi ko ka tigɛ jeni d'a ma wa Daramani mɔgɔ bila t'i dɔgɔkɛ nɔfɛ musokɔrɔba ye dɔgɔ furancɛ kɛ a yɛrɛ bɛ taa kalamaniw ɲini ka na dɔgɔjalaninw kɛ k'a ka seri tobi tile 15 dafara denkɛ nana u sira baro ka dugu jɛra k'a fatura ne ko ee ko ne bɛ dafa siɲɛ fila ni nin kɛra ne tɛ nin kɛ tuguni ala kɔrɔbɔ ye n taara se dɔwɛrɛ ma tugun o bɛ nin cogo kelen la n y'a ko la o tile 15 kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ne ma sɔn k'a kɛ bilen ni bana gɛlɛyara ma n'i b'a fɛ a ka lafiya i b'a bolo minɛ k'a di dɔ ma o bɛ dɛnɛ minɛ i b'a kala a fari bɛ fiɲɛ ɔ mɛ i bɛ ji di kɔgɔ k'a rɔ k'o sɛgɛsɛgɛ a fari bɛ lafiya ɔ nin y'o ye bisimila kumakun kelen fɔ n ɲɛna a fɔra sodugu kumakun kelen fɔ n ɲɛna a fɔra so i m'a kɛ tafo la i bɛ kɛ bamanan ye k'a siri banabaatɔ sen la n'ala cɛ n'a a tigi ɲɛna dɔw tɛ a tɛ ala k'a ni bɔ a dɔw tɛ ala kɔrɔbɔ ye ɔ donc bɛɛ n'i sɔnjugu don ala fɛ nin ye nin ta ye minnu ye sisan ni sumaya ye maa minɛ cɛw ka bana dogolen kana sini sumaya sumaya o fura bɔ a la dugukolo yɛrɛ ka sumaya fura tɛ sibulu bɔ si kelen kelen hɔn n'a fɔra k'a tigi fanga ka dɔgɔ dɔw y'a kunya ba a bɛ taa sibulu bɔ ka na ka na furunki awa a bɛ maa bɛɛ la sumaya kɔgɔlen bɛ maa maa la bana fura fɔlɔ de filɛ ye i b'a furunki k'a nugu ka sɔrɔ litiri 6 litiri 7 ji k'a la k'a suru k'a suru k'a suru n'a ye ɲɔgɔn minɛ o fana i bɛ sɔrɔ n'a siyɛnɛ ka litiri buluni ɲɛ 6 bɔ a la a bɛ fila min wɔɔrɔ la bon o bɛ sigi kɛnɛma ye koliji tɔ bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ o bɛ taa sɛsi sigi a ɲɛ a bɛ ji fiyɛla kɛ k'a ji in fili bɔ a kan ka o y'a sɔrɔ a siyɛnna tɛmɛ na k'a tereke kosɛbɛ bɛɛ a fari bɛ nɔgɔ ka ten a fari bɛ nɔgɔ ka ten i y'a faamu bon n'o banna a bɛ ji wɛrɛ da ɲaga kan bon ni ɲɛ tɔ ye 4 min ye a bɛ bɔ ka 2 min waati ma se ka 2 wɛrɛ min ji min n'a kan n'o ɲigira a bɛ laban k'a suru k'a suru k'a suru n'o siyɛnna bolo ɲɛ 6 bi la o bɛ sigi min ye bolo la o bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ ko la k'a sɛbɛkɔrɔ tereke kɔ ni sen ni fɛnw nɔgɔ bɛ jigin o tuma a ma bɔ a b'o tɔ 4 min fo ka se jidanko 3 ma ɔ n'i b'a fɛ ka maa furakɛ k'a kɛnɛya ka bɔ cɛya ta gundo in na n'i ma nin k'a la i ka fura tɛ se a dɔw sumaya yanni yɛrɛ ka tila yen nɔ la dɔw bɛ kɛnɛya ɔ n'i b'a fɛ k'a fura yɛrɛ bɔ sisan dun n'o ye o ɲɛf'i ye sisan mɛ dɔnni dɔ don n'o tɛ a dɔw kɛ ka go i bɛ biɲɛ dɔn wa mɔsi biɲɛ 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 min bɛ bɔ ta aw y'a ta jamana ta baara tun t'o ya bon sisan ba tun tɛ kɛlɛ kɛ n'o ya i b'o de ɲini jumuw fɛ u b'a dilan k'a don kalama don ka biɲɛ den don a kɔnɔ i sɔrɔ ka kala kuru kala min yiri dɔ bɛ ko ngɔlɔbɛ o ngɔlɔbɛ bɛ kuru k'o bɔ k'o caani k'o ka kala ye i bɛ tɛrɛ kura san i bɛ wa ntomi na o ye ni kulusijala fɛnkɛlen bɛ san tan bɔ i bɛ taa ntomi lamini i n'a fɔ boli tu bisimila ye kenkɔ kenga nɛgɛ kolonkala a bɛna fara kan a ye ji minɛ a bɛna kolon kɔnɔ a ye ji minɛ bilisicɛ kamalen a bɛna ka kala ye toro kɔrɔ fɛn min bɛ su kɛnɛ canko ɲɛnama bisimila kenkɔ kenga nɛgɛ kolonkala a bɛna fara kan a ye ji minɛ a bɛna kolon kɔnɔ a ye ji minɛ bilisicɛ kamalen a bɛna ka kala ye toro kɔrɔ fɛn min bɛ su kɛnɛ canko ɲɛnama i b'a kala ka ntomi la ji sɔrɔ k'i jɔ ka ayiwa biɲɛ bari ntomi na n'i y'a bari n'a sera k'a minɛ a banna i ka fura sɔrɔla ɔhɔ mɛ n'a ma minɛ i bɛ segin a kan dɛ n'a ma jɔ a la a baara ma ɲa i bɛ sɔrɔ ka biɲɛ bari yɔrɔ min i b'o yɔrɔ fara bɔ ntomi na ntomi fara ka sɔrɔ ka na a kɛ tɛrɛ kɔnɔ i bɛna di denmisɛnninw ma susu npogotigininw n'u y'a susu o bɛ da tile n'a jɔ a bɛ susu ka jalankɔgɔ k'a la ani ɲamakubara k'o susu k'o k'a la a bɛ to k'a kɛ jɛgɛwalan ji la k'a min n'ala farala an kan dɔ bɛ bɔ fanga dɔgɔya in na ɔhɔ est ce que a faamu ɔ o y'o ta ye mɛ n ye min sɔrɔ transport dɛsɛ kosɔn o cɛ olu ka du balolen don o la o ye kulusijala fana ta ye est ce que a faamu ɛɛ o bɛ kɛ cogo min na yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko cɛfereke dɔw ko juru e t'o dɔn ee baara in kɛ e ti tila an cɛ ba e yɛrɛ ɲɛ o tɛ yiri yɛrɛ dɔn joro n'i y'a fɔ yiri baarala min ye a bɛ yen u b'a dɔn bamananw de b'a dilan k'a kɛ kungo fura ye n'i y'a don nun na i bɛ tuso fo ka taa fo ka t'i fɛn kɛ est ce que i y'a faamu bon sisan joro gili ani dugumɔdangani gili u b'a fɔ ko mande sunsun u b'o fila de bɔ k'o siyɛn ka sɔrɔ ka n'a don daa kɔnɔ saɲɔ koji bɛ kofɔ bila o tuma fɛ o bɛ siyɛnɛ k'o ka ji ye ka di k'a la arafu min bɛ f'a la o tɛ filɛ o filɛ nin ye tu bisimila ye cɛman sa o ye funu musoman sa o ye funu nin kaɲɛ fila de don dalu t'a bɔ a ni cɛ kutila ye sari 20 bɔ n'a nin b'a kɛnɛya bisimila cɛman sa o ye funu musoman sa o ye funu bisimila cɛman sa o ye funu Musoman sa o funu donc o kaɲa fila de u bɛ kɛra siɲɛ wolonwula da kunna a banna. O tuma na i bɛ sɔrɔ k'a dasiri ni fini saba jango kelen kelen kana don a la ji kosɔn. N'a kɛlen tile 4 bɔ, a duurunan sɔgɔmada u bɛna dayɛlɛ k'a suru k'a suru ka minɛ ka sɔrɔ n'a siyɛnɛ fini na. A bɛ bɔ ni ɲɛ saba min o yɔrɔ la ka sɔrɔ daraka dun. Midi moins dumunikɛ kuma ma sɔrɔ, a bɛ ɲɛ saba wɛrɛ min. Safo a bɛ ɲɛ saba min. Sɔgɔmada fɛ a bɛ ɲɛ saba min, ji bɛ dɔgɔya, a bɛ koji wɛrɛ k'a la ka ji dɔ k'a la k'a dasiri fo tile 3. A bɛ taa se o siɲɛ saba dafa ma cɛ o cɛ, fɛn min don a yɛrɛ bɛ n'o si dɔn. Ni kurusidala fara fura nɔgɔmalima dɔ ye tuguni, i y'a faamu. Bon, musow ka tonsonimi, dɔwɛrɛ si tɛ tonsonimi ye kɔnɔkobaliya kɔ. Muso ma jɛ, a kɔnɔ bɛ ko ni fɛn min ye, o fɔtɔ filɛ ye jabigili ni sɔn ye gili faliw yɛrɛ nɔrɔla ye sɔn ye la nɔnfɔni ni foyi tɛ y'a fɛ. Fɛn min y'a woro kɔrɔ ni finman ye, ale ka joli kalaya tɛ danfɛn si, o de kosɔn a kɔnɔ tɛ magaya. Bon, jabigili ni sɔn ye gili, ni muso jigira a kan k'o de sa ka na ka na ayiwa ntomi de bila a la ka litiri saba ni tila k'a la k'a tobi k'a mɔ. N'a tobira ka mɔ, o tumana fɛ a bɛ sɔrɔ ka siyɛnɛ fini na, a b'a min boloni ɲɛ fila fila. Ɔ ni mɔgɔ misɛnnin don, a b'a kɛ ɲɛ kelen kelen, n'o tɛ a tɛ sunɔgɔ. A su fɔlɔ a tɛ sunɔgɔ. Est ce que y'a faamu? Kɔnɔ bɛ boli kojugu, mais tile filanan n'a y'o min, o bɛ kɛ yiri dama, o tɛ kɛ kɔnɔboliba ye. Tile sabanan n'a y'o min, ji bɛ ban. Ɔ a bɛ ji wɛrɛ k'a kan k'a tobi. O tuma na boloni ɲɛ hakɛ t'o rɔ, o bɛ min komi ji. Muso kɔnɔ kolen nin ye, ni muso kɔnɔ ko la, o t'a bannen ye. Wolojoli bɛɛ tɛ bɔ muso kɔnɔ. Nɔgɔ min bɛ bila muso ka wolo ɲɛfɛ, nin de bɛ muso kɔrɔ joona k'a sen tiɲɛ. Ni si bɛ kɔrɔ don a sen, a bɛ dɛsɛ sen kɔrɔ, o de bɛna bɔ si la ba la sisan. Mɔ bamanan cɛkɔrɔbaw ta kɛra y'a fiɲɛ b'a la babilikɛya bana ye. A fila bɛ de, a bɛɛ sawa tiɲɛnen de ye ani wolonugu wolojoli tiɲɛnen ye. Est ce que y'a faamu? Ɔ donc sisan o fura ye bakɔrɔnbugu fara ni bɛlɛ ye. Bɛlɛ min bɛ bɛlɛda la nin ye, i b'a ni bakɔrɔnbugu fara tobi. E m'a ye fɔlɔ ni mɔgɔ tun bugɔra, u b'a fɔ ka bɛlɛ wuli ka kɔnɔ, a kɔrɔ de y'o ye. Bakɔrɔnbugu fara ɲɔgɔn tɛ yen nɔ. Cɛ o cɛ ma dunya kɛ, i bi san 100 kɛ k'a sɔrɔ i ma dɛsɛ yɛrɛ kɔrɔ. Ale ɲɔgɔn tɛ yen o ka joli changer ka bɔ joli joli bɛ ale de don ka bakɔrɔnbugu surukunbegu nbegu finman in, a ŋuɲɛ b'a la sa, ale bɛ dɔ in ye. E b'a baara i lafiya ɲɛ i fa kɔni sɛgɛnna o da dɔn kɛ e tɛ k'a da dɔn, a tɛ yiri yɛrɛ fa si dɔn. Ala k'a bɛɛ kɛ cogo ɲuman kelen y'i la, o tɛ yan. Ɔ n'i ka ŋaniya ɲini ka cogo ɲumanya di, nin bɛɛ sɔrɔla a ta ka ɲi dɛ. Walahi kelen tɛ, mɔgɔ bɛɛ b'a kan k'a fɔ. Bon, sisan an bɛ tɛmɛ n'a ye. Tension yɛrɛ fura yɛrɛ ye normal fo ka t'i sa, a tɛ se k'i bin. N b'a fura f'i ye, i y'a mɛn? Dangala don, sa tutu. N'i ye sa tutu, n'i y'a dafalen sɔrɔ yɔrɔ sin k'a sa, n'i y'a sa, i bɛna a kɔnɔ fara k'a da tile la, i y'a mɛn? I b'i jija k'a da tile la ka to ka funteni yɛlɛ la can ka ja a yɛrɛ ma, a kana jeni. N'a nana ja don, i bɛna tigɛ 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 k'a misɛnya. A n'a dɔn, i bɛ sɔrɔ ka n'a di muso b'a susu. Kana pressé a la. N'a sera ka susu fo k'a kɛ mugu ye, baara banna. N'i y'a kɛ naji la, jɛgɛ wala naji la, wala i y'a kɛ naji fan o fan na, ka to k'a min, tension si bɛɛ, parce que ale bɔ a bɛɛ b'a dɔn ye o, a bi tension bɛɛ malo fila ba pewu pewu pewu. A t'i kɛlɛ, bɔ a b'a dɔn ye, nka a t'i kɛlɛ. Tension fura de filɛ nin. Cɛ o cɛ nin yɔrɔ faamu, dangala ayi, tension kɔni, hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ don la, a m'a jigin min kɔrɔ, a t'i yɛlɛ bilen. Ɔhɔ, i y'a faamu dɛ? Parce que cɛ dɔ bɛ yen, n'a y'a fiɲɛ ban, ale ta ale taara ne fɛ ko sori ko n k'a ka diɲɛlatigɛ la. Ne y'a lajɛ, ne y'a sɔrɔ de ala bɛna a ka bana ban ma, fura tɛ maa bolo. Ne y'o fɔ, a jigi tigɛra. Si banaba tun b'a la, nfɔrɔ tun b'a la, ŋuɲɛ b'a la, sɔgɔsɔgɔjɛ b'a la. Ayiwa, nin bɛɛ tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Ɔ ne nin fɔ, a jigi tigɛlen ta la, nka a tor'o la. Dangala taara kin, sa y'a kin min kɛ, sa bɔ a ma yɛlɛ ja, sa bɔ a ni bana bɛ ɲɔgɔn na ka na soli bɔ foro la f'a bɛ wolo wɔɔrɔ bɔ a la k'a kɛ mɔgɔ jɛ ye. O kɛra bana bannen ye. O dangala kelen ka taabolo de ye nin ye. Tension fura yɛrɛ don, fura si tɛ yen nɔ min ka teli adamaden fari la tension na nin tɛ. Ɔ ala sago sago. Bon, an bɛ tɛmɛ n'a ye. Kira banna, bisimila tu bisimila. Ɛɛ minimini 9 fɔra tu bisimila. Minimini 9 ko ɲɛnen 9. Ala ye ko min ye, jɔn tɛ se k'o tiɲɛ. K'an ka taa kiri bɔ dugu masa yɔrɔ sani ka dugu jɛ, kiri banna, kiritigi banna. Nin ko min ye nin, an k'o fereke k'o fali fereke k'o bila mara rɔ, mara muru mara mara muru, an k'a ci, an k'a yɛrɛkɛ ɲamani galanda so sɔnɔ ɲaw ɲaw ɲamaw sɔnɔ ɲaw ɲaw ɲamaw ba tɔgɔ ju ba tɔgɔ minɛnfin minɛnfin kɛrɛkɛ da a ka sogoninfin 9 la k'a bɛ taa bɛlɛmakɛlɛ fɛ. Bɛlɛmakɛlɛ ma bɔ. Ala kɛra Mahamadu simafɛn ko Mahamadu silafɛn ko Mahamadu Mahamadu Rasululayi pan don panban don. An k'an sigi jɔnko ala. Nin fɔ n ye fɔlɔ Belɛkoba ka babo 100 de ye nin ye. Hakili jiginna a sisan jaa k'a fɔ ka tɛmɛ ɔ k'o t'a tiɲɛ. Babo 100 a tun b'a kala kelen k'a bila finikolon kɔnɔ ka taa don sununkun buru la. Da tɛ s'o kuma ma bilen. An bɛ tɛmɛ ni dɔwɛrɛ sisan. Ɛɛ u ka fura min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko kɔrɔti, kɔrɔti langari filɛ, lemuruladɔ n'o sɔrɔla o bɛ mugu bɔ. I bɛ haya in kala la tu bisimila ne fara ka ɲɔni kɔnɔni min maa ne sɔgɔ da ka kari k'o sɔ ti k'o biɲɛ ten. Tu bisimila ne fara ka ɲɔni kɔnɔni min maa ne sɔgɔ da ka kari k'o sɔ ti k'o biɲɛ ten. I bɛ nin kɛ lemuruladɔ la k'a mugu bɔ k'i ka denw k'i yɛrɛ ko kɔrɔti t'i minɛ. Ɔ nin ye kɔrɔti fura ye. Tu bisimila ne fara ka ɲɔni fara ka ɲɔni ɔ farakuru ɲɔ min b'o kan ɔ kɔnɔni min maa ne sɔgɔ o da ka kari k'o sɔ ti k'o biɲɛ ten. O ye kɔrɔti bula yɛrɛ ko ye. E ka faamu wa? Ɔhɔ, nin kɔni ye lemuru kumuni ta ye. Ɔhɔ, sisan an bɛna se musow ka fura in ma, kɔnɔdimi fura. Yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko filɔ finsa, dɔw ko filɔ fini. N'i taara o bɔ kumana fɛ, i b'a fɔ a sɔgɔmada fɛ muso kana dumuni wɛrɛ kɛ, i b'i siri nɔnɔ kɛnɛtigiw la, i bɛ taa yiri in bɔ ka na ka na n'a ye. I bɛ se mɔgɔ ci fana, mais a bɛ fɔ falo la quoi. Walama n'a y'a a bɔlen sasugu la, i bɛ arafu nin k'a la. Arafu jumɛn bɛ k'a la? I b'a fɔ tu bisimila bunu duga bunumunu duga duga min tɛ nin bɔ a bɛ su dun, nka duga tɛ karisa dun. Musoba nɔgɔ bɔ cɛ kɔnɔ, ni cɛw don a bɛ musoba nɔgɔ bɔ karisa kɔnɔ. Tu bisimila bunu duga bunumunu duga duga min tɛ nin bɔ a bɛ su dun, nka duga tɛ karisa dun. Musoba nɔgɔ bɔ karisa kɔnɔ wala cɛba nɔgɔ bɔ karisa kɔnɔ. Hernie bɛ maa min na yɛrɛ fana ba a b'o de da, a t'a ba yɔrɔ kelen k'a b'a da. Est ce que y'a faamu? Tu bisimila ye mun piriki para bana ɲa dɔn y'o fɔ ka ban. Bunu duga bunumunu duga duga min tɛ ni bɔ nka a bɛ su dun, nka duga tɛ karisa dun. Cɛba nɔgɔ bɔ karisa kɔnɔ wala musoba nɔgɔ. I bɛ sɔrɔ ka filɔ finsan ni gili siɲɛ ka fara finman bɔ a kɔnɔ k'a ko, ka sɔrɔ k'a fara jɛman siɲɛ bɔ kolo la k'a susu kolo kɔnɔ k'a nugu, ka sɔrɔ k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ in na, nɔnɔ kɛnɛ litiri kelen ɲɔgɔn. N'a kɛra o la, a m'a waati kɛ miniti 20 kɛ, i bɛ sɔrɔ ka n'a suru k'a suru ka sɔrɔ k'a siyɛnɛ fini na. Nɔgɔ foyi tɛna t'a fɛ. Banabaatɔ in ma a bɛ ban min na, a b'a min quoi, a b'a sɛgɛn dɛ. Ɔ a b'a sɛgɛn yɛrɛ de, nka a bɛ kɔnɔnabana yɛrɛ kɔni a bɛ munumunu fo ka taa kɔnɔ bɔli, fɛn bɛɛ bɛ bɔ. N'i y'a delila k'a kɛ muso dɔ la, a kɔnɔ bɔlen, fɛn ɲɛnama fɛn o fɛn sigira la dimɔgɔ nin fɛ, a bɛɛ sara. Ɔ mais a ye kɔnɔya wɔɔrɔ k'a kɔ. Ɔ ne yɛrɛ tɛ sɔn k'a kɛ muso la bilen o. A y'o min kɛ ne ɲɛna, a muso sɛgɛnna kojugu. Ɔwɔ, o ye kɔnɔdimi ta ye. Min da bɛ yen n'o ye sufɛmɔgɔw ta ye, o kuma filɛ. I bɛ yiri damadɔ ɲini. Ɛɛ ne ye dalu in sɔrɔ ba da kɔrɔ fɛ, mais a yɛrɛ m'a fɔ ne da mɔden ye. O tun y'an ka dugu suba musokɔrɔ dɔ ye, a ye san 200 ni dɔɔnin balo. Ne yɛrɛ m'a ɲɔgɔnna ye ba kabi bi. Ne ba da kɔrɔ ye cogo min, n ma deli k'a ɲɔgɔn ye fɔlɔ. An faw ko k'u bɛɛ wolola k'a sɔrɔ a kunkolo jɛlen, k'u t'a cɛ dɔn. Mais a tɛ se don da in fɛ o 2 mètres a kɔ bonya, maa fila tun bɛ da kɔrɔ ko da kɔrɔ. A tulo fura bɛɛ tun ye ne tɛgɛ in bɔ. A ye den sɔrɔ wa? A ye den sɔrɔ ko Siricɔ. Mɔgɔ t'a cɛ dɔn. Ayi, Siricɔ kɔrɔla. Bon, san o san mɔgɔ kelen bɛ bala sa dugu kɔnɔ. Ja jamana 50 suya kuntigiya b'a bolo. Ne tun ma sɔn suya ma o. Ne de sɔnna ma o de la. E ko ne yɛrɛ, ne e ka kuma in, e ko ne yɛrɛ kun sɔn. Ne tun ma sɔn a ma. Ayi. Ayi, ne ma, tɔw ka dɔnni ma se subaw ka dɔnni ma don o don buru bɛ fiyɛ o. Halisa o ma s'a tila la suba. Mais komi a sɛbɛnnen sariya ma sɔn a ma. Parce que olu kɔni ye fɛn o fɛn fɔ a la ko suguya ye mɔgɔ kunna ko. Ala y'a kɛ y'a fiɲɛ ba ja san o san a b'i kɛ kulukutu ye dugu kɔnɔ. Ɔ komi barakolo. A bɛ kulu ɲɛkisɛ kelen b'a nata, a bɛ to ka tasuma cɛ piya. Mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛ ma da dugu bɛɛ ko ko san ye. Bon, a n'anw bɛɛ kila kelen ye. Don dɔ a de wulila sa k'i yɛlɛma ka taa sɔrɔ anw bɛɛ bulonba kɔnɔ. An bilakoro dama. Ka sigi da wa tasuma kɛ a tun ye komi kuran bɛ so kɔnɔ fa bɛɛ kɛ lɛgɛlɛgɛlɛ. An bɛɛ dalen ɲɔgɔn kɛra fini jiri an kunkolo la. Ne ye ɲɛ kɛrɛ jɛ k'a ye. Ne ye ɲɛ datugu ye. A nana bilakoro ja bɛ ne nɔfɛ de. A nana ka na bilakoro ko ɲɛda filɛ filɛ ka a nana bɛn ne ta ma dɔrɔn, ne ye ɲɛ tugu, a sinna ka fɛn dɔ bɔ i kɔrɔ ka kalamani sɔrɔ k'o tɔn ne nun kan. A kurunin filɛ nin ye tan. Bon, ne ye ɲɛ tugu, a bɔ a sinna bɔ. Ne bɔla tan ko ne taara o ko ne bolo taara bɛ sɛgɛ in ma ja sɛgɛ in y'o fura tɛnɛ ye. A y'a na k'a ye ni ne ma nin fɔ a fɛ nin bɛ ka ko tiɲɛ. Donc dugu jɛra ne taara o yira bamuso, ne bamuso minɛ si kɔnɔya tan ni duuru den bɛɛ sa k'a to to ne ye. O sinna ne ye gɛlɛn masadugu la. Morikɛ dɔ bɛ yen a ɲɛ tile tuma ye ko Adama. I a ko sɛlɛ k'i na ko na a ko nin ye somɔgɔw nɔ de ye ko ni kuma sera sisan n'u bɛɛ bɛ ɲini k'a ba tile 3 in nɔ. Ka n'u tun bɛ ban pewu o dajɛ b'o ta sa k'a ta kɛ o kɔrɔ ko ka taa sɛgɛji dɔ la k'o dɔn ayi ayi tɔw ka dɔnni ma se subaw ka dɔnni ma don o don buru bɛ fiyɛ o halisa o ma s'a tilara suba mais komi a sɛbɛnnen sariya ma sɔn a ma. Aw ma ɲɛma da dugu bɛɛ la ko ko sanji bon a n'anw bɛɛ kila kelen ye don dɔ a de wulila sa k'i yɛlɛma ka taa sɔrɔ anw bɛ bulonba kɔnɔ an bilakoro dama ka sigi da wa tasuma kelen a tun ye komi kuran bɛ so kɔnɔ fa bɛɛ kelen lɛgɛlɛgɛlɛ an bɛɛ dalen ɲɔgɔn kɛra fini biri an kunkolo la ne ye ɲɛ kɛlɛ jɛngɛ k'a ye ne ye ɲɛ datugu ye a nana bilakoro ja bɛ ne nɔfɛ de a nana ka na bilakoro ko ɲɛda filɛ filɛ ka a nana bɛn ne ta ma dɔrɔn ne ye ɲɛ tugu a sinna ka fɛn dɔ bɔ i kɔrɔ ka kalamani suyɔrɔ k'o tɔn ne nun kan a kurunin filɛ nin ta bon ne ye ɲɛ tugu a bɔ a sinna bɔ ne bolila ta ko ne t'ale ko ne bolo taara bɛ sɛgɛn ma ja sɛgɛn y'o fura tɛnɛ ye a ye k'a na k'a ye ni ne ma nin fɔ a fɛ nin bɛ ka ko tiɲɛ donc dugu jɛra ne taara o yira bamuso ne bamuso minɛ si kɔnɔya tan ni duuru den bɛɛ sara k'a to to ne ye o sinna ne ye gɛlɛn masadugu la morikɛ dɔ bɛ yen a ɲɛ tile tun man ɲi ko adama i a ko tile k'i na ko na ye a ko nin ye somɔgɔw nɔ de ye ko ni tuma sera sera a n'u bɛɛ bɛ ɲimi k'a ba tile saba in nɔ k'a n'u tun bɛ ban pewu o dajɛ b'o ta sa k'a ta kɛ o kɔrɔ ko ka taa sɛgɛji dɔ la k'o dɔn a sinna kuru k'a ja a y'a sɔrɔ ne ma surunya ka seliji o ne ye ɲuwari ta ka so ka taa dalen sɔrɔ bɛn bɛn n ko ba da kɔrɔ ni tile a ma kuma n ko ba da ko je ti malo e musokɔrɔba la minɛ julankolo ka taa dɔn n k'a ɲɛna ko ne bɛ yan a ko ɲaro ne ne ye ɲɔgɔnna den tere jugu wolontan fɛ so la yan n k'e yɛrɛ ɲɔgɔnna musokɔrɔ tere jugu wolontan so la yan ba a wuli a tɛ ne gbɛ sɔrɔ ɛ a ma ɲɛ a siran ka duba la a taara n ka gwatigikɛ ko banji i t'a fɔ ɲaro ye a t'a tun fɔlɔ ko ɲaro i t'a fɔ a ye k'a k'a ka malo bɛɛ a kun kan a t'a diɲɛ k'a bɛ ne ka to a ɲɔgɔnna den m'o kɛ cɛ fa cɛ tɛ k'a kɛ den tɛ se k'a kɛ bɔnkɔrɔ bɛ yan ko dakɔrɔ ko a to yen a bɛna sɔrɔ a bugɔli da k'a dalen ma min ye a sigilen sa jagayi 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 ne nana kɛ kɛlɛ ko e taa bi dakɔrɔ ka cogo ko ne taa bi a ka dɛ a julankolo de taara dɔn an ka don sɔrɔ ne de taara o de fa n'i y'a fɔ n'i ka kari ne kɔ dɔ ko dɔ kɔ dakɔrɔ n'i ko i tɛ maa ye tɛmɛ a kan i na nin ye ee jɔ ta baali ye karamɔgɔkɛ don dɔ sa ne ye alimudeni nɛgɛ ka t'o bugɔ an dalen bɔra k'a nana kɛ wolonwula ye ka gala gala laminɛ ɲaro min don ɲaro min don ko a jigi ba jakɔrɔ ta bɔra suyarɔ a kɛra bɛngali ye bara ne y'a kunsigi minɛ ka n pan jigin ka boli ka n bamuso fɛ ne ma taa bilakɔrɔ sigiyɔrɔ rɔ o de sa a nana fɔ sisan mɔden ye ko n bɛna nin faa de ɔhɔ a ye fura de d'o ma k'o kɛ sogo la ɔ ne tun bɛ kɔnɔsa ne bamanan tɔgɔ kɔnɔsa ɔ sogo dɔ minɛ ɔ n k'a tigɛ a y'a tigɛ n ko i ta dun fɔlɔ a y'i kun da ko ne tɛna dun dɛ ko ne yɛrɛ ta dun bon a bɛna min kɛ sisan ne ye nɔri nɛgɛ wa kungo kɔnɔ n b'a fɛ ka kilisi in dalu de fɔ ne y'a mɛn ne taa kungo kɔnɔ an taara se dingɛba ma den mɔdenni kɔgɔ tɛmɛ cogo ka tɛmɛ a yɛrɛ la n ko nɔli ko na n ko bɔn e ɲɛ tɛ wo in na ko muru filɛ suya yɛrɛ gundo fɛn o fɛn a bɛɛ fɔ ɲɛ n tɛ i b'i fa k'i don dingɛ n'i ye seni tɛ so i b'a dɔn bɔn ko ne ka tulo ma jɔ ko n tɛna ale fa ko subaw tun ye fɛn damadɔ ye fɔlɔfɔlɔ bilakoro siyɔrɔ komi e t'o si dɔn bilakoro tun bɛ si bulon kɔnɔ u bɛ banakɔtaa min to kasa tumu bilenma dimɔgɔba bɛna tumu don dugukolo la o de bɛ laban ka mɔgɔw kin ka joli sama suya yɛrɛ gundo tiɲɛna o ye o tumu den damadɔ n'i y'a sɔrɔ i bɛ suya suba bɛɛ kɛlɛ n'a ye ani dɔn dɔn ɲagɔn ɲɛ ti ka min a ye ninnu fɔ ne ye ko ne k'olu sɛbɛn ndɔn ni tumu ani dɔnkɛna dɔ ani faligbo ani ngɔbilen ani kamalen sabara n'o ma sɔrɔ a ka ɲi o ye bin dɔ ye ŋunini dɔ ye a bɛ falen sojuguw la k'i bɛ ninnu susu dɔrɔn ko n'i ye nin wusu n'an ka mɔgɔw n'u donna yen kana na u bɛ dugu bila ɔ n ko taa so ne mana bilen o ne wulila ka yiri ninnu ɲini kungo kɔnɔ yen a y'a sɔrɔ n ma boloko ne bɛ taa kuma sa ne don parce que kɔnɔ ta e ka na n ka jiri ayi n ko n bɛna susu ee i tɛ fara da kɔrɔ la n ko ne ta ne nɔrɔ jala koyi a yɛrɛ de nɔrɔ ne la ne nana o susu kolon la musokɔrɔbaw bɛ ɲɛ wa ne filɛ fitiri sera dɔrɔn ni ye tigɛ ne dɔ fata mana ba dakɔrɔ ka so kɔmɔ woni dɔ b'o la ka taa sigi ka tasuma wusu fɛ fura in dɔ k'a rɔ maninka den dogo ne ɲɛ bɔ k'a la ka kɛ n ye mun kisa ta n ye mun kisa ta jaga jaga a ma ta n'a bɛna min dɔ kɛ tasuma rɔ a ye dugu jɛ o cogo la a ma da o wee baara kɛ e ka ko banna o ne ta ko ba dakɔrɔ ko ja ne ye dɔɔni Tumu ni dɔnkɛla dɔ ni falibo ko ne ko nɔli ko fɔli ɲɛna a ye fura kɛ dɔnni nɔli da nɔli sara o. O sara. Ɔhɔ. O sara. Ɔhɔ. Bon, sisan n'a fɔra ko ne ma nin kunu bɔ dugukolo kan, a tɛ bɛn. Badakɔrɔ ka sɔrɔ k'i labɛn don dɔ ka fura dɔ di nɔli ma, o y'a sɔrɔ a m'o fa fɔlɔ, k'an bɛ taa barokɛ min na fulaw fɛ yen, k'a ka nin mun ne sen la, k'a k'i bolo da ne sen kɔnɔ dɔn ko ne bɛna sunɔgɔ, tɔ bɛ wuli ne to yen, k'i bɛ ne kunbɛn su in na ka n kɛ kulukutu ye. Kulukutu ni ɲɛ tɛ se da ka n'i ma sa, bɛɛ wulila ka ne to yen. Kalo si mana ne na wuli, bɔlɔnfurancɛ saba bɛ yen, hali kamalenkɔrɔ musotigi tɛ se tɛmɛ su fɛ, ala ni somɔgɔw fɛ dɔ bɛ taa sɛ wala ne bɛ ka da suya la de, nin tɛ ne ma da la. Ne kelen natɔ seli seli sa bila kɔbila ni ɲɛbila na, ne don ka a natɔ katogo dɔ bɛ an nafɛ n'o fa bɛ misiw la, a bɛ nana k'i ka taa piya, a ma tasuma cɛ ni ɲɛden kelen y'a ɲɛfɛ. Ee, ne ko ko nin ye ba da kɔrɔ ye, nka fɔra k'i mɔgɔ tɛ yen n'i ma sa, ko ala cɛ ne ma ɲɛ sa, ko an na ko da ɲɔgɔn kan bi cɔ nasu kolokala ni minɛ kolon caman sigilen, ne fana k'o fila ta k'an sigi kolon kɔrɔ ye cɔ. A nana na ka na ka na surunya ne la ka na bilen yɛrɛ yɛrɛ, ne ɲɛ ka kolokala ni kelen karɔ goyi, a ko piya, misi y'u ka misi dɔ tasuma misi ka to minɛ, dɔw y'u juru tigɛ, cɛkɔrɔba dɔw ko jɔ tɛna o y'i kun da a kɛ juru a kɛ juru, ne sigi ne ma sɔn o ka ne ye, a sinna k'i ka kɔnɔ belebele ka ne datugu. Ee, ko ba saba ne se dugu jɛ ta sunabɔkɛ dɔ kilisi dɔ fɔ ne ye, ne ka sɔrɔ k'o de fɔ cɛkɔrɔba ko tu bisimila jiginna jigin kɔkɔ yan kɔkɔ jakuma y'a fɔ k'a cɔn k'a siɲɛ a siri tigɛ so a kara tigɛ so a nɛrɛ tigɛ so, ne y'o kɛ bura k'o saraka a yɛlɛmana kɛ kulukutu ani ko nka bɛ yɔrɔ a nana ka n'i yɛrɛ bilen tugun yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, ne ye kelen dɔ karɔ goyi min kan ko piya, tasuma sara ka taa bi dɔ ka goro ka tasuma wuli o la. Bon, a y'i kunna kisɛ de b'a ka kaburujo kan, ne fana bolila kɔfɛ, n ko ba dakɔrɔ n'i kɔ n'i kɔ ka se boli ta mamuso bɛ ka taa da ye, ne ɲun k'a minɛ a kɛ jiro. Ee, n ko ba dakɔrɔ tun bɛ bin nɔ, n k'a tun k'i ka ne kunbɛn ni barakolo ye su in nɔ, ko kulukutu a ko ee kɔrɔta ee mago sara, n k'a fɔ ba dakɔrɔ mago sara ne kɔni tɛ. Dugu jɛlen ne ye ɲuwari ta, ne ma sa t'a sɔrɔ a da ye n kunna na ja boli de k'i yala, n ko ba dakɔrɔ ko salamu aleykum, a ma kuma, ha ko sɔrɔ ta ma diya ba dakɔrɔ. O tile 7 ye diɲɛ to. Ayi tiɲɛ to. Ɔ. I yɛrɛ tɛ mɔgɔ gansan ye koyi. Ee, gansan ne ye si dɔn, gansan ne ko tɛ jiri la yɛrɛ. Ɔ, bɛɛ n'i dacogo don ala fɛ. Ɔ, sobaw ka koɲɛ fɔ kun ye k'a dɔn ko tiɲɛ don, n'o tɛ ne tun ma da la. Sisan yiri damadɔ min fɔ n'o ye kamalen sabara, ngɔbilen, tumu, ntɔn, falibo, olu ye suba tinɛ ye, mɛ i bɛ arafu min fɔra o filɛ nin ye. Tu bisimila, subaw ba tɔgɔ ji, u ba tɔgɔ ŋuɲama, ŋuɲama nɔ minɛ fɔ ka si dina. Subaw fa tɔgɔ du fa tɔgɔ ŋuɲama, ŋuɲama nɔ minɛ fɔ ka si dina. Subaw de b'a fɔ tile ma ko sidi. Bɛlɛkɔ baba de ye dugu jɛ subaw la ni nin ye. A bɛɛ n'a ka npogokuru bɛɛ nana jɔlen sɔrɔ yen. Si ma se buji ko ni mɔgɔ ma kuma fɔ ko tɛ se ka taa. Tu bisimila, subaw ba tɔgɔ du ba tɔgɔ ŋuɲama, ŋuɲama nɔ minɛ fɔ ka si dina. Subaw fa tɔgɔ du fa tɔgɔ ŋuɲama, ŋuɲama nɔ minɛ fɔ ka si dina. O tuma na n'i ye nin kala k'a mugu bɔ k'a k'i ka denmisɛnw koliji la, subaw kɔni tɛ bilen, tɛ se k'o ta bilen, i yɛrɛ fana bɛ ten. O tuma na fɛ nin ye subaw ta nin nin y'a surumani ye, i sigi a faamu. Bon, an bɛ tɛmɛ ni dɔ wɛrɛ ye, o ye jumɛn ye? Kirisi min bɛ yen ni ayiwa a bɛ adamaden yɛrɛ cogoya yɛlɛma, dabali dabali jugu, n b'a fɔ tu bisimila ye, ala taala y'i kali kɛ na maa fa ɲɛna, ala ka kalika nkalon dɔrɔ o ye tiɲɛ ye, o tɛ kɔrɔbɔ. Dugukolo y'i kali ko ni ala ye maa fa ale na maa dun, dugukolo ka kalika nkalon dɔrɔ o ye tiɲɛ, o tɛ kɔrɔbɔ. Ne ba cɛ ma fara wuyu tɛ taa ni fiyɛ tɛ ne gasi, ne ba cɛ ma fara wuyu tɛ taa ni fiyɛ tɛ ne gasi. O tuma na fɛ i bɛ sɔrɔ ka nin kɛ ayiwa yiri naani na, gbele o fara, ndomi fara, ngiligi fara, kuɲɛ fara. Ayi, olu ta o gili ye, ngiligi ni kuɲɛ ta o gili ye, gele ni ndomi ta o fara ye. O tuma jala bɛ kɛ k'a dafa, i b'a don daba kɔnɔ, numuw ka nɛgɛbo karikari ta tɔsɔbɛlɛ min ye kungo kɔnɔ, o ko tɛ, ntɛbɛ bɛ nɛgɛbofin min n'a bɛ karikari, i b'o de don a kan ka daa fa ji la k'a da siri k'a su tile la, tile y'ale ka tasuma ye. A ma tile 4 kɛ, i bɛna dayɛlɛ f'a mankan ci, i b'a suru k'i ka denmisɛnw ko la k'i yɛrɛ ko a la. N'ala sɔnna, dabalijugu fan o fan n'a bɔra sanfɛ a bɛ taa fiɲɛ fɛ, a t'i sɔrɔ. Ɔhɔ, nin y'o ta o kilisi fɔlen nin ye. Tu bisimila, ala taala ye kali kɛ na maa fa ɲɛna, ala ka kalika o ti kɔrɔbɔ, nkalon dɔrɔ o ye tiɲɛ ye. Dugukolo y'i kali n'ala ye maa fa ale na maa dun, dugukolo ka kalika nkalon dɔrɔ o ye tiɲɛ, o ti kɔrɔbɔ. Ne ba cɛman fara wuyu tɛ taa ni fiɲɛ tɛ ŋmasi, a kilisi ye nin ye siɲɛ 7 wala siɲɛ 3. A n'i ye nin kala A kala gosɛnkɛ bɛ adamaden kisi bɔ diɲɛ kojugu bɛɛ ma. Ɔhɔ, ɔ o ta ye nin ye min n'an b'o kan, o filɛ. O ye jumɛn ye? Tu bisimilahi. Kɔngɔ nana an sarafuna ko kɔngɔ nana i kɔngɔ ni jinɛjugu cɛ, kɔngɔ nana i kɔngɛ ni dabalijugu cɛ, kɔngɔ nana i kɔngɛ ni masakɛjugu cɛ, kɔngɔ nana i kɔngɛ ni dabalijugukɛlaw cɛ. An ni sarafuna damakoyo damamakaya, an bɛna nin fɔ dɔɔni dɔɔni, n'o tɛ nin tɛ se kɛ o, a ka jan kojugu. An ni sarafuna damakoyo damamakaya, an y'a sɔrɔ jɔn na? An y'a sɔrɔ Kɛmɛ Musa la. Kɛmɛ Musa y'a sɔrɔ jɔn na? O y'a sɔrɔ Sazabatura la. Ala ma Sazabatura dalaba o ka kuma diɲɛ na, Ala kana ne labila diɲɛ abada. Kudisu kulidabisu dakumusu tumafoyi aramoyi masa bɛ da. O taara kɛrɛfɛ masa bɛ da, o masa bɛ da y'i sigi k'i kɔngɔ Ala kira ko Ala kira tɛ tɛmɛ u ka dugu la. Ala kira tɛmɛ n'o bɛra masa bɛ da bamuso sadon ma. O y'i sigi k'i ba su ka sigi, Ala kira tɛmɛna hali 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 hali. Ala kira tɛmɛna cogo min na, inshallah ne bɛ tɛmɛ ten bi, tɛmɛna sini bɛ Ala ma. Tanfirike tan tanfirike tandirike tan tandirike hara sirimu nabiya sirimu mamadu asirimu. A b'a wuru ku minɛ, a b'a wuru nu minɛ, a b'a wuru da minɛ, a b'a wuru kɔnɔ minɛ, a b'a wuru kɔ minɛ, a b'a wuru tulo minɛ, a b'a wuru kun minɛ, a b'a wuru ju minɛ, a b'a wuru kɔnɔfɛn bɛɛ minɛ, a b'a wuru ni k'i n'a kan digi digi n'a digi don fali fereke falitigi fereke jahili fereke munafiki daminɛ. Jadɔ min mana siri fo ni jo tɛ siri yen nɔ, namaramɔgɔ ko gawuluhu t'a la i na ba tɛ sarafu ka la sadi. Nin ye kojugu bɛɛ lakari ye, i y'a faamu wa? Kojugu bɛɛ langare siɲɛ kelen bɛɛ b'i wasa rɔ ka tɛmɛ ni tɛmɛ jugu ye. Yɔrɔ yɔrɔ maa gɛlɛya cogo i bɛ tɛmɛ, hali tasuma de bɛ tɛmɛ. Ala b'i ɔ siga t'o la fiyewu. O ta ye siɲɛ kelen siɲɛ fila, n'o tɛ ale tɛ se kala caya o. I bɛ tile kɛ yaala, i tɛ taa yɔrɔ i yɛrɛ la. E yɛrɛ min y'a kɛ ba, a bɛ minɛ o jango maa wɛrɛ. Ɔ o y'o ta ye. Tu bisimilahi. Musokɔrɔnin fatɔ wulila k'a ka tɛrɛnin fatɔ ta ka yɛlɛ fanin fatɔ kan ka siraden fatɔ minɛ ka na se bajinin fatɔ ma, a bajinin fatɔ tigɛ ka siraden fatɔ minɛ, a taatɔ don dɔgɔnin fatɔ jɔ, a na se dɔgɔnin fatɔ la, murukesu bɔra, cɛw girinna, musow girinna, dɔw ye jojo, dɔw jɛja, dɔw ɲɛji bɔra, dɔw daji bɔra. Murukesu ye wulunin fatɔ sa ka di musokɔrɔnin fatɔ ma sɔgɔnin fatɔ la. Musonin ka musokɔrɔnin fatɔ y'a ka wulunin fatɔ minɛ k'a bɛ kɔsegin ka na a ka faso la. Musonin fatɔ ni wulunin fatɔ bɛ na, u nana siraden fatɔ minɛ ka na se bajinin fatɔ, k'u bɛ bajinin fatɔ tigɛ. Bamani fatɔ bɔra ka wulunin fatɔ minɛ musokɔrɔnin fatɔ bolo. Wulunin fatɔ ma se k'i yɛrɛ tila bamani fatɔ la. Karisa, e kana se k'i yɛrɛ tila ne la fo ne dayɔrɔ, fo ne siyɔrɔ, ne ko Ala, ne ko a kira. Nin ye kamalenbaw ka kilisi de ye. U bɛ nin kɛ ka taa muso dabaraba kan fɔ cɛ o. Muso fana m'a dɔn o b'a kɛ wa cɛ dabaraba kan mɔ, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o. Ɔ a bɛ kɛ fɛn damadɔ de la. Ɔ nka a dabɔn tɛ foyi kama, mɔgɔ juguya t'u kɔnɔ. Ni maa fila fɛn o fɛn n'i kɛra nin ye, i tɛ kɛ juguya kɛbaa ye. Ɛɛ naarɛ, misisumɛ, situlu, jigiɲɛ, ntori senya joli, nin bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan daa kelen kɔnɔ ka parifɛn k'a la ka sɔrɔ k'a jele k'a fɛngɛ. A tulu dɔɔni mana mɔ n'a donna mɔgɔ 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 y'a kasa kanu mɔ o na jarabi la. Ɔ nin da tɛ dɔwɛrɛ si ye, denmisɛn kilisi de don. Ɔ donc tu bisimilahi, tu bisimilahi ko kura yiri fura de don. O ye fura jumɛn ye? Kilimasiyɛn fura. N'i b'a fɛ ka kilimasiyɛn furakɛ, u b'a fɔ min ma ko nkanifin. U b'a kɛ muso jɔbaatɔ kun ko k'a kɛ naji ye. I b'i bolo fa farɔ k'a kɛ minɛn dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka ji k'a kan, ji wuli k'o k'a kan, litiri kelen ni tila wala litiri fila, k'a datugu k'a bila fo tile saba. Tile saba maa dafa, i bɛ nɔnɔ kɛnɛ ɲini, o kɛnɛ kɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ, i bɛ sɔrɔ n'a dayɛlɛ k'o k'a kan k'a datugu. Waati maa se, a b'a nɛgɛ de, n'o tɛ a min ka go. Kilikimasiyɛn bɛ maa min na, a dumunikɛbali, a bɛna ka na suru k'a suru k'a suru k'a siyɛnɛ ka boli ɲɛ fila d'a ma k'a k'a ɲɛtugu k'a min, a b'o fila min. Ba tɔ bɛ sa dumunikɛ kuma ma sa, a bɛ fila min ka sɔrɔ dumuni kɛ. Kana dumuni kɛ ka caya ka kɔn a minni ɲɛ. N'a fana y'a dun, a ka to dɔɔnin fɔ lɛri kelen ka sɔrɔ dumuniba kɛ. Foroko dɔ de bɛ kilimasiyɛn tɔɔrɔ ni de bɛ to ka fɛngɛ fo ka taa toli. N'o foroko b'o bɔla da o kumana fɛ, a t'i seri bi bilen. N'o tɛ joli bɛ di don foroko in kɔnɔ. Ni joli ye foroko in fa, n'a sera dɔrɔn, o kumana a bɛ seri bi. A fura ye yiri nin de ye, nkanni. O ye dɔ ye. Dɔ wɛrɛ bɛ yen, o ye kumasira ni kumasira ni ladɔ wala fara. I bɛ t'o la, i b'a fɔ tu bisimila ye kumasira ni dɔw b'a dɔn k'u t'i kɛ soyiri ye, musow b'a dɔn k'u t'i kɛ dɔgɔ ye, fulaw b'a dɔn k'u t'i kɛ misigɛnwere ye. Kumasira ne nana i sɛgɛrɛ i ka taa karisa ta bɔ su rɔ k'a bila ɲɛnama rɔ. Tu bisimila ye kumasira ni cɛw b'a dɔn k'u t'i kɛ soyiri ye, musow b'a dɔn k'u t'i kɛ dɔgɔ ye. Fulaw b'a dɔn k'u ti kɛ misi wele ye. Fula kungo ne nana i sɛgɛrɛ, i ka taa karisa ta bɔ sɔrɔ k'a bila ɲɛnama o tuma na fɛ, i bɛ sɔrɔ k'a fara bɔ. Donc ni ladɔ bɛ, i b'o bɔ, n'o tɛ, i bɛ fara bɔ ka taa n'a ye. Saɲɔ min ye san 3 kɛ, n'a ma kɛ dumuni ye, fa bɛ ɲini, mɔgɔ bɛ ɲini ɲugun o de bɛ kɛ to ye. A b'o fɛn k'o kɛ to kamala 3 ye. O tuma na, o bɛ da da ju la. O tuma na, kungo ni bɔlen nin bɛ tobi, o ji k'o k'a kan, ka ji k'a kan k'a datugu. Ni di ɲɔko saɲɔko ji fana bɛ k'a kan ka da kumaya k'a datugu tewu. A ma tile 3 dafa, a naaninan sɔgɔma, a bɛna suru k'a suru k'a tiɲɛ fini na. Girimasiyɛntɔ b'a min, a b'a caman min ka sɔrɔ da ka dun. A bɛ dun, a mini bɛ kɛ ka kɔn dumuni ye ta. N'ala sɔnna, ala m'a fara an kan, o fana b'a foroko ci. Lɛkilimasiyɛn ye fɛnkɛ foroko de ye. N'a foroko cira ka ban, baara bannen, o y'o ta fura ye. Bɔn, tu bisimila ye. Cɛw ka kɔngɔ, kɔngɔ banna. Musow ka kɔngɔ, kɔngɔ banna. Jinɛw ka kɔngɔ, kɔngɔ banna. Mɔgɔ jugu ka kɔngɔ, kɔngɔ banna. Sucɛw ka kɔngɔ, kɔngɔ banna. Ɲagow ka sɔ kɔngɔ, kɔngɔ banna. Kɔngɔ jɔn na? Kɔngɔ karisa, o bana sidɔnbali ye. Kɔngɔ banna, kɔngɔ ba sara, a fa sara. Ɔ, bi nin kɛ dumunifɛn yɛrɛ la. Dumunifɛn jumɛn de don? O ye yiri naani fana ye. N'a y'a sɔrɔ bana min bɛ maa na, a ma si dɔn. Ɔ, donc o yiri naani filɛ nin ye. Donc o mugu, sinya mugu, ngulubara mugu, buwana mugu. Ɔ, ni sibu si mugu sɔrɔla, si gili mugu bɔlen, o bɛ fara. N'o ma sɔrɔ, saba a ka ɲi, nin naani b'a bɔ. Donc i bɛ nin kɛ, y'a fiɲɛ b'a la, bana sidɔnbali, k'a kɛ arafu nin k'a la. N'ala sɔnna, y'a fiɲɛ b'a la, a bana bɛ taa ba tigi la pewu. Ɔhɔ, o ta ye nin ye. Donc dɔwɛrɛ min bɛ yen, an bɛn'o kɛ k'a dafa. Wala kadi karamuna bani adama wa hamalna fil birri wal bahri wa razaqna min tayyibati wa faddalna ala kasirin mimman khalaqna tafdila. O ye mɔgɔ ka bonya lasela ye. N'i ka bɔ mɔgɔ yɔrɔ, n'i b'a fɛ dɔ ka fara a kan, ni ne ka baara o ye, o ye fɔlɔ ye. Jina nasi hubu shahawati min nisa wal banina wal kanadiri ilmu kandarati min jahabi wal fidati wal kili ilmu sabatu wala na wal harsi jalika mata'ul hayati dunya wala inda usnu ma'abi. Nin ye muhiba kuru ba n'a fa tɔgɔ ye, parce que adamaden jarabi ye fɛn damadɔ min ye, o de don. Dɔw kanu ye muso ye, dɔw kanu ye woloden ye, dɔw kanu ye daba ye, dɔw kanu ye sanu warijɛ ye. Diɲɛ damutafɛn ma ban wa. Ye muhiba kuru ba n'a fa ye. Bon, min bɛ o bɛ bɛɛ na taa kɛ min ka so, o ye falama arina akibar na wakita na ajini wa kunna hashara ma halta basaru ina hada lamru kɛ nabila Yusufu ta. O ye o bɛ faralen kan kuranna muhiba fila in ye fɔlɔ. Kana huna yakutu wal marjan, o bɛ fara kan. Wali keyita ale ka mahabata mini Musa bin Imurana, ko Musa ba tɛ tɔgɔ tɔgɔ tɛ fɔ, i b'a mɛn bi. Taa kitabu filɛ, Musa woloyɔrɔ filɛ, i bɛ a ba tɔgɔ sɔrɔ yen. Wali keyita ale ka mahabata mini Musa bin Imurana. Wala ka hamda, wala ka hamda bihi Karuna bin Yasari. Karuna fa tɔgɔ Yasari, o Musa bina kɛ Yasari fa tɔgɔ Fasu, bɛ kitabu kɔnɔ ta. Wali keyita ale ka mahabata Musa bin Imurana. Wala ka hamda bihi Karuna bin Yasari, o y'a taabolo kelen ye. A ba tɔgɔ bɛna fɔ sisan. Wali keyita ale ka mahabata min Musa bin Imurana. Wala ka hamta bihi wahum biha naji najiyatu yukabilu Maryama wa Asiya bin Mujahimi wa hujakulu Firawuna wa Hamana. Ni Musa ba tɔgɔ durusini ye. Ɔhɔ. Segin ka nin mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ kosɛbɛ. Wali keyita ale ka mahabata min Musa bin Imurana. Wala ka hamta bihi Musa, wala ka hamta bihi Musa bin Imurana. Wali keyita ale ka mahabata min, wala ka hamta bihi Musa bin Imurana naji naji yukabilu najiyatu wa hujakilu Firawuna wa Hamana. N bɛ segin a kan. Wali keyita ale ka muhibata min Musa bin Imurana. Sa fɔli man di u ye quoi. N'i b'a ta, i y'a dɔn cogo o cogo, i bɛ fili. Wali keyita ale ka mahabata min Musa bin Imurana. Wala ka hamta bihi naji najiyatu yukabilu mara wa Asiya bin Mujahimi wa hujakili Firawuna wa Hamana. N bɛ segin a kan. Wali keyita ale ka mahabata min Musa bin Imurana. Wala ka hamta bihi bihi naji najiyatu yukabilu mara wa Asiya bin Mujahimi wa hujakili Firawuna wa Hamana. Wali keyita ale ka mahabata min Musa bin Imurana. Wala ka hamta bihi naji najiyatu yukabilu Maryama wa Asiya bin Mujahimi wa hujakili Firawuna wa Hamana. Musa buruju filɛ, naji ye tɔgɔ fɔlɔ ye. Ko den nana, nka a tɛ se dɔn ko den ba ye nin ye. O ye Musa wololen ye k'o ye. A fa yɛrɛ ma se mɛn a kɔ k'a sababu kɛ jigitigɛ. Parce que Hamana taara ka taa Imurana ka so fouillé k'a fɛn bɛɛ kɔrɔta. Musa taa bɛ don buru donlen ga kɔnɔ, u taara don ni ɲɔgɔn cɛ ka tasuma don a la. Mais Ala ma se k'a gundo yira Hamana k'a ye fiyewu. O de kosɔn o kuru farali ɲɔgɔn kan ko najiden nana, nka a tɛ se dɔn. Najiyatu naba nana yukabilu, o y'a tɔgɔ jɔnjɔn ye, ni saba bɛɛ y'a tɔgɔ ye. Ɔ dɔw bɛ taa ko Musa ko su ka bi don o 1000 ni kɔ ten, o tɛ Ala tɔgɔ ye. O est ce que a faamu? Wali k'e t'ale ka mahaba tɛ ni Musa bin Imrana wala ka da hamta bi wa bi naji najiyatu yukabilu mara wa asha bin mujahimi wa hujakulu furana wa hamana. Ɔhɔ, donc Musa ka taabolo ye nin ye. Balimamuso ye Mɔriyamu ye, Asiyatu furana Musa mɔlu nburu. Ɔ naji najiyatu in y'a ka su tɔgɔ gundulama de ye. N'i taara, i bɛ Musa wolo yɔrɔ lajɛ quoi, i bɛ taa sɔrɔ a sɛbɛnba kɔnɔ ta. I y'a faamu dɛ? Bon, o ye muhiba sabanan ye. Bon, sisan a y'a sibu saba ina ni muhiba mu ka taa ma bɛɛ na musa ji wa muti tarami, o bɛ fara a kan. Ni maa ma fɛ i ka ko diya adamaden ye, juguya wɛrɛ t'i la, nin ye haya ni namadɔ ni wala ka di karamuna bani adama yina nasi fala maari na hu ɔ kana huna yakutu wal marjanu yuhibuna ka wala wala jina amana shadu wala wali ke taali ka mahabar ni wala ka da hamda wa biha. Donc nin ye malifi ka sankɔrɔtaba ye. Bon, fɛn min bɛ se ka da o kan, n'o ka ɲi adamadenw ma, an bɛ kalo min na, o kumana fɛ arafu damadɔ don, Ala dugulen tɔgɔ bɛɛ ka ɲi, mais min ka teli ka adamaden bɔ bolo joona, ɔ haya bɛɛ n'a ka kɔrɔ tɛ wa? Si dolo 28 bɛ kabakolo la, kabako dɔ yɛrɛ i ka ko la surɔ, kabako dɔ yɛrɛ surɔ. Ɔ an b'o to tan, o ti fɔ ale yɛrɛ ɲɛ fɔ san wɛrɛ ɲa ma. Ni Ala maro, i bɛna a yɔrɔ ye. I y'a faamu wa? Ɔ falaw kisimu bi ma wa nuju wa innahu la gasamu la talaji. Tile ma bi, tile bi filɛ bi, dolo dɔ ye, i b'a fɔ ko kalo a lajɛ bi, dugusumani bɛ yan, o ye ɲɔgɔn sɛnɛma surɔ. Dolo 28 min ye kabakolo la, 7 naani tɛ wa? Tilema dolo 7, sɔmiya dolo 7, fonɛnɛ dolo 7, kawula dolo 7, 7 naani tɛ 28 ma? Abajada ye joli ye? 28. Han, o dolo 28 de bɛ kabakolo la. N bɛ lɛri di su kɔnɔ ne bolo. Nutihu butenu suraya dabarana alhaka alhana jira'ini nasratu tarafatu jabhatu kursana sarafa alawa simaki kufuru jabanini lakililu galibu sawla nahimu buldatu sada jabu sada su sada bulu farum kadam farum wakuru batun hutu su dolo ma fɛ sisan batun hutu alikaba dolo bɛ yan. Ɔhɔ, donc Seydina Ali kaburu bɛ yan. Ni tile bi yan, fajiri de sara bi, e ka yan kɛ cɛ saba dan ta, misijala bɛ ka taa worodugu fɛ, bolo kelen bɛ taa, bolo ta sen kelen bɛ taa, a maaninfinna ma don bi a lajɛ sugu don ma fɛ, i b'a ye yan Seydina Ali kaburu. Ɔhɔ, o ti wuli fiyewu. Dolo 28 bɛɛ lajɛlen y'a damata ye. Bon, olu ka tɛmɛsiraw ye min ye sisan, ayiwa, Ala tɔgɔ dɔ ye falaw kisi dun wa nuju wa innahu la gasaw la taji. Sunkalo in na, ni maa min ja waati dɔ, i b'a kalan. N'i sera yen yɔrɔ min, i bɛ jɔ k'a wurudi kalo tɔ tile hakɛ min ye, jate t'a la quoi. N'i ma kalan, o fana i b'i ja k'a yɔrɔ ɲini. Wata ja n'a yɛrɛ ka ko n'aw tuga jiginna, n'o m'i ja, o tuma falaw kisi dun wa nuju wa innahu la gasaw la. Ale bɛ fa sabi fila ni ɲɔgɔn cɛ ja wagati nafoloso de bɛ yen. Ɔ ni mɔgɔ min sera k'a kalan ka se ni ɲɔgɔn kalo tɔ tile hakɛ min, hali n'a tɔ tile kelen, i kana tɛmɛ o kan. Falaw kisi dun wa nuju wa innahu la gasaw la taji. Walakali masa kana ne ka la jola dolo min n'an tun y'a bi waati dɔn bi, mɔgɔ hakili ye bi kuma ye, n'a bi kuma n'an y'o dɔn, an ti sɛgɛn yan ɲɛna. O fana o ta yɔrɔ de filɛ kɔrɔ. Bon, haya min bɛ maa kan ka bɔ diɲɛ fitina n'a fɛn ma, bolifɛn ti bin ni fiyewu. Ɔ n bɛn'o de fɔ an ye. I b'i ɲɛsin kɔrɔ, i b'a fɔ kulumani yakila kun bileli wa naheri mina rahamani bali kulumani yakila kun bileli wa naheri mina rahamani bali. Ayi, a bila bolifɛn bi tura ɲɛ ka di a ye. Ala tɛ, Ala t'a bin ni fiyewu. Ni mɔgɔ mɔgɔ bolifɛn kelen kɔnɔ, a ti bin n'a ye, nka a bɛɛ ye Ala ka latigɛ de bolo, foyi tɛ taa ka latigɛ da. O kulumani yakilaw ta ye. Bon, haya min da y'o kan, o ye kulu kulu wa fɛnkɛ de ye quoi. Duha fuku hula ni kuya mula wa delayu mula wa deliya mula dumasa hula duha hula wa huli kulu wa ɲɛjugu ye. Ɔ donc an mori mori jugu de bɛ to k'a kalan ɲɛjugu kan baraji t'a fɔli la. Duha fuku hula ni kuya mula wa delayu mula wa deliya mula dumasa hula duha hula wa huli ku a bɛ kɛ ka ko ko kelen kelenw dilan quoi. Ɔ lakilasi taabolo ko kelen kelenw dilan cogo nin ye, mais kɔrɔti ni dabali jugu ni fɛn kuru bɛɛ kɛlɛla min ye, o ye falaki ye, fulaw jubila ni falaki. Ɔ donc kafiru de taara kira kɛ cogo minnu na k'u b'a fɛ k'a janfa, dabali y'a minɛ, sen fila bɛɛ tola sen na. O tuma na Ala taara ka lamini jugu ko ya Muhamadu u jubila bi fala fɔ ko ya Muhamadu ko ma k'a ka Ala tanga ɲini ka bɔ kɔlɔn ma, kɔlɔn min tɔgɔ ko falaki kɔrɔ. Min sari ma kala ka ko U ye dikiɲɛ de dilan k'a kɛ komi adamaden musali wolo musalikuru 7 cɛgalakuru 7 ka kira kunsigi kira ka kunbayina k'o sara u ye kira kunsigi dɔ dun u nana don sɔgɔ 9 min adamaden la kalakale sana fiya sa tan fɛn sumara ni asifala sa filina adamaden ka kɛnɛ tuma min i b'i pan i b'i yɛlɛma i b'i sen nka don dɔ i bɛ laban sen 3 la bere ni sen 2 o tɛ ya ɔ nka sawura min kalakale sana fiya sa tan min o y'o ta ye mɛ adamaden dalen don sawura min ka di ala ɲɛ maa sara kaba kan fi a ye sawura ten dɔw bɛ taama ka tilen dɔw bɛ taama ka dun dɔw bɛ taama gɛrɛ kan dɔw bɛ taama u ɲɛ ti mɔna ye o de ye fi a ye sawura ten dilancogo min ka di ala ye a man maaninfin mɔndɛra ten de bɔn u y'o de sɔgɔ kolon dɔ sa fɛn dɔ la ka sɔrɔ ka na kabakuru da ka kɔlɔn numa kɔnɔ su kira ko a bɛ bila a sen dɔ la dabali ɲuman minɛ nka dankɔrɔba ye haya bila ka na ka b'a fɔra ko bula k'u ju bila falaki yɔrɔ bɛɛ tafokuru kelen tigɛ la n'i y'a ye tafo ye man ye i n'a fɔ asa ti de tu tu filiw ka di ye tafokuru de ye daji to a la k'a kuru tafo de dɔnnibaaw ma u ma sɔn a ma ɔ a ju de filɛ o tuma na tafokuru bɛɛ tun na kira sɔrɔ ka lafiya a sahaba cɛ 4 bɛɛ lajɛlen kɛra sayidusu ye kira ta sababu ta la yahudamuso nana kira ma ko ya Mamadu bi a ye lahamati la ka sogo jumɛn ka da ɲɛ ko saga sogo ko saga jumɛn kɛlɛ ko sagamuso ko sagamuso yɔrɔ jumɛn nɔ fa ɲuman fɛ kama ni galaka o de ka di sogo bɛɛ ye a taara ka dabali kala ka n'a di kira tun t'a fɛ ka sogo in dun a fɔra fa ye ko n'a m'a dun k'a bɛ kɛ haramu ye kira y'a dun a kɛra galaka dimi a la a laban kɛra ko ye ani Seydina Bakari Sidiki taatɔ Madinɛ san min y'o kɛ a ma fɛn kɛ a ye kira y'a bɔ a daga ɔ nka a tun to ka wuli a fɛ o bɔ a taara n'o ye Seydina Umaru sɔrɔ ni sahabaw ye Abu Lulu nana don misiri kɔnɔ ka kan jɔrɔ kɛ k'a ta a bɔra bi dɔ i pan jɔ a la a y'o kun tigɛ fo ka taa sahabaw fila maa 12 k'a bɛɛ jɔ k'a to yen kelen ma bɔ a nɔ na n'i y'o k'a ɲɛ misiri da kɛ caman ye ko dɛ ɔ Seydina Usman ko ka kɛra Usman Madiru ma c'est ça ɔ donc mulu jamu o ta kɛra Seydina Ali sahaba cɛ 4 bɛɛ assalamu alaikum bare. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. An tun nana baro kɛ an ka cɛkɔrɔba fɛ n'o o ye Abdulkarim ye Balɔkɔ ka bɔ Balɔkɔ ni waati in na a b'an fɛ Bamakɔ kafo kɔnɔ an b'a fo ka don ka a ye sabu ka d'a kan kitabu ni maatabu olu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye dɛ Balɔkɔ Karim a ye ko caman sɛgɛsɛgɛ ma halisa an b'a ka nɛgɛjuru sira di kanubaaw ni lamɛnbaaw ma ni maa min bɛ fɛ k'an ka an karamɔgɔ ye walima k'a kuma ɲɔgɔnya i bɛ se ka wele 76 59 30 35 an ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ papiye kelen bilalen t'a kɔrɔ a y'a bɛɛ lajɛlen fa kun fɛ a hakili ye o ta ye diya da ye munna m'a ɲini an karamɔgɔ fɛ sa ni waatiw tilala ka lafiya n'a sera ka ninnu sɛbɛn ka bila a bɛ sɔn ka mɔgɔw nafa kosɛbɛ parce que a bɛɛ b'a kun na de kuma b'a fɔ ka don ka a ye ko ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni kumakan laban min b'i bolo ka fɔ ka se juru kɔnɔ tɔ tɛ tɛmɛ miniti 1 miniti 2 kan. N'ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ baara ye e ɲɛ ka dugawu k'i ka baarakɛlaw ye Mali yɛrɛ kuru bɛɛ arajo soba ani arajo FM kuru an bɛ dugawu k'a bɛɛ ɲɛ ala ka bɛɛ sago. Cɛ don Ali ye kiriki ye soni kungo cɛ Aliyu dimina min b'a fɛ muru ma siran nɔ abada Aliyu dimina minɛ cɛ Aliyu ka di ne Kayibara bamuru ma tulonkɛ dɛ cɛ minɛ cɛ Aliyu dimina cɛba cɛ bamuru ma tulonkɛ ko kira de ba cɛ ma bi ye ala kira de ba cɛ ma bi ye Allah kira tɔw busi ba kɛrɛfɛ Mamadu de bi ba kan salama ka taa kira de ba cɛ ma ku ye ala kira de ba cɛ ma ku ye Allah kira tɔw b'u sigi ba kɛrɛfɛ ale de bɛ baba sama ka taa kira de ba cɛ ma bi ye ala kira de ba cɛ ma bi ye Allah ko kira tɔw busi ba kɛrɛfɛ kira de bi ba kan salama sike kira de ba cɛ ma bi ye ala kira de ba cɛ ma bi ye Allah kira tɔw b'u sigi ba kɛrɛfɛ ale de bɛ baba sama ka taa ala kira de ba cɛ ma bi ba minata den ye ba cɛ ma bi ye Allah kira de ba cɛ ma bi Fatima ta fa ye ba cɛ ma bi ye Allah kira de ba cɛ ma bi sɔrɔ nali tigi ye ba cɛ ma bi ye Allah kira de ba cɛ ma bi kawusara tigi ye ba cɛ ma bi ye Allah kira de ba cɛ ma bi jamu jamu tigi ye ba cɛ ma bi ye Allah kira de ba cɛ ma bi kira fɔlɔ Mamadu ye ba cɛ ma bi ye Allah Hayidara de ba cɛ ma bi Basitan de bani ye ba cɛ ma bi ye Allah bani de ba cɛ ma bi Madani de kire ba cɛ ma bi ye Allah Hayidara de ba cɛ ma bi Madani de dolo ye ba